An ka jamana kɔnɔ kunnafoni alamisadon juin kalo tile 4 san 2026 jamana marabolo y'a jira kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko wariko sara dɔ bɛna sigi sen kan min bɛ se miliyari 7 n'a kunkanfɛn ma. O kunnafoni bɛ kɛ sababu ye ka banbaganci wale tigilamɔgɔ dɔ ɲini kosɛbɛ. An bɛ to an ka jamana kɔnɔ alisa arabadon juin kalo tile 3 san 2026 jamana ka lakana sabatili hukumu kɔnɔna la minisiriw y'u bolona bila sɛbɛn na min ɲɛsinnen bɛ moto minnu ka silendiri hakɛ bɛ bɛn santimɛtiri 125 ma walima ka tɛmɛ o kan dugubaw kɔnɔ k'o bolili jɔ. An ka jamana kɛrɛfɛ kunnafoni alamisadon juin kalo tile 4 san 2026 minisiriw ka lajɛ senfɛ min kɛra kapitɛni Ibrahim Tarawele ka yamaruya kɔnɔna la Burkina marabolo ye sariya dɔ ta min bɛ Burkina duguko ɲɛfɔ ani k'u tila ni bɛnkan nin bɛ sigida la min tamasiyɛn ye dugubaw caya ye. Kɔfɛ kunnafoni jumadon juin kalo tile 5 san 2026 Israel ye bengani wale dɔ ta ka ɲɛsin civil dɔw ma minnu sigilen kun don bande Gaza banifɛ yanfan fɛ Palestinien mɔgɔ 1 nin tora la ani mɔgɔ 16 banana.